Kenya jamana bɛ labɛn na ka don tile kura kɔnɔ min bɛna sɔn ka gɛlɛya ka sabu kɛ girinkajɔ wale minnu bɛ sen na fanga sinamatɔnw fɛ. Jamana ɲɛmɔgɔ y'u kala kan k'a fɔ ko nin girinkajɔ wale minnu bɛna sɔn ka kɛ, k'u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka jaabili kɛ ni a koɲɛ tɛmɛna dan kan. Nin dara karo gɛlɛya ani girinkajɔ wale minnu kɛra ka tɛmɛ olu kan. Bɛrɛbɛrɛlitɔn min bɛ wele ko la Coalition Azimio, ni a ɲɛmɔgɔya bɛ u ka cɛmɔgɔba Raila Odinga bolo, tun ye wele bila jamanadenw ma tile 3 k'u ka bɔ ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka se k'u cɛda u ka jamanatigi Williams Ruto ale ka fanga la. Jalaki binnen kɔfɛ jamanatigi kan k'a fɔ k'a kɛlen don ka dɔ fara fɛn bɛɛ lajɛlen sɔngɔ kan ni ka u ka jamana sigi gɛlɛya. A ko an bɛ wele bila Kenya jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma, u ka bɔ k'u ka jamana minɛ ka kɔn yanni nin diyagoya fanga ka a dili don. Bɛrɛbɛrɛlitɔn Azimio ye nin fɔ. Fɛn min ye jamana ɲɛmɔgɔw ka fan ye, jamana fanga kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin girinkajɔ nisɔngoya wale minnu bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ tɛ dɔwɛrɛ fosi ye ko fɔ ka dan sigi jamana kɔnɔna o lakanako la.